Conclure l'émission. Ansu, Comme ce qui est présenté en plein s'il vous plaît. ne lieutenant-colonel Adama Jatigi Jaray, protection civile ɲɛmɔgɔ Bamakɔ district kɔnɔna la yan. Ayiwa an ɲɛ b'a la k'a fɔ ko nin tile fila in na an ɲɛ b'a la k'a fɔ ko surtout bi yɛrɛ ŋunukan wulilen don kosɛbɛ minnu kun y'u ka kɔnkuru kɛ protection civile la u bɛ k'a yira k'a fɔ ko liste min bɔra k'u tɔgɔ ma ye a la k'u ma se k'a faamuya donc an wulila ka s'i ma i ka se ka ɲɛfɔli kɛ o candidat au recrutement la protection civile maintenant mun de la o tɔgɔ ma ye liste la mun nana ni a ye u ka se ka faamuyali sɔrɔ. N ka foli b'aw ye kosɛbɛ. San o san n'a a tacogo don, recrutement kɛcogo don. Donc ɲinan d'abord mɔgɔw ye dossier bila a ye temps dɔɔni ta sani jaabiw ka bɔ. Donc o sɔrɔla jamana n'a taabolo fɛ. Ala y'a kɛ sabati donna kow la. Donc a daminɛna ko kura. Daminɛna ko kura ni jumɛn ye? A daminɛna ni dépouillement ye. Nin na dépouillement kɛra siɲɛ fila. Siɲɛ fila. O de y'a kɛ liste fɔlɔ bɔra o affichera mais liste fɔlɔ bɔlen ko communiqué kɛra ka fɔ liste taara an b'a fɔ yɔrɔ min ma ko avec siège parce que carte ɲinina kun demande ou bien fichier individuel donc an bɛ tɔgɔ bila ka taa yan n'i ka renseignement fɛn o fɛn olu de b'a lajɛ sisan mɔgɔ min ka ɲinina man ɲi ou bien ka fiche n'a ka ɲi parce que dɔw bɛ baara dɔ kɛ u hakili la k'a fɔ ko a tɛ se ka ɲɛdɔn o ye jumɛn ye n'i ye dɔ bɔ i si la wolosɛbɛn kura dilan ka taa segin ka taa nina kura dilan yɔrɔ wɛrɛ la i bɛ nina kura dilan yan mɔgɔw bɛ se ka k'u bɛ nina kura dilan mais fɛn dɔw bɛ nina kɔnɔ a tɛ se ka falen parce que n'u y'a lajɛ siège la mɔgɔ kunkolo kelen tɔgɔ ye kelen ye fa ni ba tɔgɔ ye kelen si tɛ kelen ye o b'a yira k'a fɔ ko yɛlɛma donna kow la donc nina mɔgɔw ye a ko fɛsɛfɛsɛ k'a di an ma o jaabi an y'o jaabi filanan de bɔ caman bɛ yen olu ma faamuya sɔrɔ a la mais an ye da fana yɛlɛ mɔgɔw ye minnu bɛ na an k'u bilasira caman kɔni bɛ yen olu diminen nana mais u dusu sumalen taara parce que u yɛrɛ ye tiɲɛ dɔn mun kɛra u y'a dɔw ye jɔnkala yɛrɛ fɔ olu tun t'a dɔn ko bɛɛ b'a la donc laɲini ye mun ye k'a fɔ an balimaw ɲɛna halisa tiɲɛ don baara ɲini ko bɛ yen tiɲɛ don jamana taabolo bɛ cogo min na sisan mais an k'an jija fana an ka sariya fana dafa baara ɲini ko sira la mun mana fɔ ni communiqué kɛra arrêté mana kɛ ni kibaruya mun ye an ka baara kɛ n'o ye dɔw fana bɛ yen hali ni nina ko yɛrɛ tɛ u b'a dɔn tigitigi u si tɛmɛnen don u bɛ tila k'u tugu ka tila ka papier don donc o fana bɛ kɛ ko wɛrɛ la sinon recrutement o recrutement a bɛ fɔ si kan ka dan hakɛ mun na donc n bɛ hakililajigi k'o la minnu bɛ u ka dossier don ni DEF ye DEF o ye suguya fila ye suguya kelen an b'a fɔ o ma ko sapeur généraliste suguya filanan o ye chauffeur ye a fila bɛɛ la DEF bɛ don a la o san o man ka tɛmɛ 24 kan a cayara cogo o cogo a dan ye 24 ye donc filanan o ye minnu b'a don ni bac ye ou bien bac équivalent walima santé diplôme olu fana o ye san 26 ye o man ka tɛmɛ o kan si man ka tɛmɛ san 26 kan donc dɔw b'a don ka jate kɛ san 24 par exemple i bɛ taa sɔrɔ n'a fɔra ko san 24 i mana don a janvier kɔnɔna la ka ban o y'i donnen a san kɔnɔ mais i ma don a kalo de la u b'a fɔ ko ne ka si kalo ma se fɔlɔ donc u b'a fɔ ko u b'a don ou bien i b'a sɔrɔ u bɛ san 24 na i tɛmɛnen don a kan ka ban parce que an donna a san kɔnɔna la o bɛ fɔ de ko k'a fɔ k'a d'a ma donc o danfara kelen kelen ninnu an b'a fɔ k'o ɲɛfɔ an somɔgɔw ye u k'a faamuya kosɛbɛ halisa an ka da kɔni yɛlɛ ni mɔgɔw bɛ kibaruya min na an bɛ se ka mɔgɔw bilasira kosɛbɛ an ka laɲini ye pompier dɔ ka fara anw kan pour que an bɛ baara min na nin an ka se ka dɛmɛ a la ka se ka jamana sankɔrɔta o y'an ka laɲini kosɛbɛ. Colonel NT ni baraji ka fɛsɛfɛsɛli la ka na se an lamɛnbaaw tulo